Awni yang mani jega episode de taleni fe. Amina ale de shila de ke sobi. Ani ne yɛrɛ kɛli do ka fɛɛrɛ misɛnninw fara a kan. An ka episi mugu fanba dɔ ye coriandre kisɛ ye. Ni y'ale temi vɛri ɲɛ fila bɔɲango talen fɛ. An b'ale de k'a fanba ye. Ale de be caya ka tɛmɛ a bɛɛ kan. O tɛmɛnen kɔfɛ, an be cumin mugu ta. N'o ye mafije ye. An t'o caya dɛ. An b'ale ka temi vɛri kilancɛnin dɔrɔn ye. Ni ye tim cuillère ba ɲɛ kelen talen fɛ. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale ka di jɛgɛ ko la. An be ɲamaku mugu cuillère ba ɲɛ kelen fana fara a kan. Ale ka di jɛgɛ ko la. Poivre fiman cuillère ba ɲɛ kelen. An be kɛlɛkɛlɛnin fara a kan. I b'a kɛ k'a bɛɛ yɛrɛ sago ma. Nka ni denmisɛnw b'a dun an k'an jan don o ko la. An be su kolan cuillère fitininin ɲɛ kelen bɔɲango k'a la. N'u ko ma français k'a la ko basiliki. An be paprika cuillère ba ɲɛ kelen k'a la waasa a ɲɛ curunin ka bɔ. O kɔfɛ, an be kɔgɔmugu fara a kan. I be kɔgɔko in kɛ k'a bɛɛ yɛrɛ sago ma. An b'a ta ka taa si mansinso la walima an b'a k'an ka kolonin kɔnɔna na k'a susu fo k'a nugu. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an y'a susu fo k'a nugu. An b'a yɛlɛma an ka buteli kɔnɔna na. Nin k'an ka waati k'an bolo dɛ ne ni maanaw. Aw bismillah.